ɲuman tɛ k'a fɔ don o don I bɛ kafe min, balo cogo ɲuman tɛ don o don I bɛ sɛ dun, balo cogo ɲuman tɛ k'a fɔ k'i bɛ si so daga, o tɛ dɛ. Ayi, I bɛ nin bɛɛ kɛ mais I dusu lafiyalen tɛ, I hakili sigilen tɛ, o kɔrɔ I tɛ balo ɲɔgɔn ɲuman na. O b'a yɛrɛ kuranɛ o bɔra mɔgɔw bolo, hadisa o b'a ka bɔ an bolo, n'o kɛra dɔrɔn lamɔ ti ɲɛ. Ala ko cogo di, o de y'an ka base ye. Ala kira ko cogo di sallallahu alaihi wasallam, o de y'an ka base ye. N'an ko an ka diinɛ bara Ala t'a la, kira t'a la, ko an ka taga ɲɛfɛ o diinɛ bara la, a bɛ taga cogo di? Ibta'adna anil kitabi wa sunna, an ye kuranɛ to yen ka hadisa to yen, a nana jouer an kan. N'i y'a ye kunun baara ɲana sahabaw bolo, kuranɛ de Ala kira de fana kumana sallallahu alaihi wasallam. E ma i b'a ye hadisa fan caman kɔnɔ Bukhari bɛ na dɛ, kira bɛ kuma minnu fɔ denmisɛnninw ye, ya gulam ihfazillah yahfazuk, denmisɛnnin Ala kɔlɔsi, Ala b'i kɔlɔsi, o ye jumɛn ye? Lamɔ de don. Ala kira ka kumaw bɛ sallallahu alaihi wasallam. E min ye denmisɛn ye, n'i bɛna dumuni kɛ ni Ala tɔgɔ ye, samillah. Kira de la k'o fɔ dɔw ma ko samillah wa kul bi yaminik, ko Ala tɔgɔ fɔ fɔlɔ yanni ka dumuni kɛ, I ka tila ka dumuni kɛ n'i kinibolo ye, wa I nagakɔrɔ dumuni k'i k'o de dun. Nin bɛɛ ye kira ka kuma ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. Ni hadisa bɔra lamɔ la a bɛ ɲɛ cogo di? Lamɔ tiɲɛni hadisa bɔra a la, kuranɛ fana ɲinɛ n'o kɔ, a nana jouer an ka lamɔ kan. Nin ye sababu fɔlɔ ye, an ka segin ka taa kuranɛ ma. An ka ɲɛnamaya baara bɛɛ an ka segin ka taa kuranɛ ma. An ka ɲɛnamaya baara bɛɛ an ka segin ka taa hadisa ma. Lamɔ dɔrɔn tɛ dɛ, parce que mun na an bɛ lamɔ ta? Adamaden halala y'a woloden de. I bɛ mɔgɔ ka bolifɛn kɔrɔ ye, I b'a ka du kɔrɔ ye, I bɛ téléphone kɔrɔ ye, I b'a ka fɛn caman kɔrɔlen ye, mais karisa den kɔrɔ filɛ I t'o ye. O yi halala de ye jeli don, karisa den kɔrɔ filɛ o t'a la. Ni den tiɲɛna ka ban baara tiɲɛna. Adamaden fa dɔ de ye den ye. Ala kira yɛrɛ y'o fɔ an ba Fatumata ye sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha. A ko Fatumata y'ale dɔ de ye, bid'atun minni, k'ale kira dɔ de ye Fatumata ye. Adamaden dɔ de ye den ye, ale de bɛ représenter, hali ni sara ale de bɛ. Kuma dɔ la I ma sa I kɔrɔlen, a bɛ fɔ k'a den bɛ min. A den bɛ min, wa a den ye jumɛn ye? O b'a yɛrɛ a kana kulonkɛ lamɔ la dɛ. Maa min kan ka dugawu kɛ ye ni sara, ni a ka dugawu bɛ jaabi ye, n'o tiɲɛna a bɛ mun dugawu kɛ ye? Kira ko ten sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath. N'adamaden fatura k'a ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fo n'a kɛra saba ye. O saba laban na kira ye mun fɔ sallallahu alaihi wasallam, aw waladun salih yad'u la, ni sara ka den ɲuman to n'a bɛ dugawu kɛ ye. O b'a yɛrɛ I halala don, a bɛ dugawu kɛ ye ɲɛnama, a b'a kɛ ye fatulen kɔfɛ, ka sa ka den ɲuman to. O b'a yɛrɛ labɔ tiɲɛni min kɛra, sababu fɔlɔ min sɔrɔla a la nin don. A sababu filanan, hubbu dunya wa nisyanul akhirah, diɲɛ kanu ani ka tila ka ɲinɛ kiyama kɔ. Ahbabna dunya wa nasina tanasina al-akhirah, an ye diɲɛ kanu ka tila k'an yɛrɛ laɲinɛ kiyama kɔ. Diɲɛ kanu warala dusukun na. Fɔlɔ I tun bɛ kafiri de ka diɲɛ kanu bonyalen, nka bi diɲɛ kanu bɛ silamɛ yɛrɛ la dɛ. Diɲɛ kanu bɛ silamɛ yɛrɛ la. Kafiru bolila fɛn o fɛn nɔfɛ diɲɛ na, anw fana bolila bɛɛ kɔ. Ala kira dun ko sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ ye silamɛ ka kaso de ye. A duniya sijnul mu'min, mumini ka kaso de ye diɲɛ ye. Ala man dan ka na diɲɛ jɔ, Ala man dan ka yanga. Ala y'an dan de y'an ka bato kɛ. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ala ko a ye jinɛ ni adamaden da bato de kama. Danko min bɛ anw na Ala bato, so janjon tɛ, mabili ɲuman san tɛ, fini ɲuman don tɛ. N'an y'o sɔrɔ o ye nafila de, mais an nakun ye mun ye? Ala bato. Mais an sina ka ɲinɛ kiyama kɔ ten, ka diɲɛ kanu. Diɲɛ kanu bɛ bɛɛ la sisan, bɛɛ kɛra diɲɛ kanuba ye. Bɛɛ kɛra ye. Mɔgɔ yɛrɛ ka sɔrɔ tɛ mun bɔ, bɛɛ bɛ fɛ k'o de sɔrɔ. A ka fɔ ko karisa, a ka so filɛ, karisa, a ka bolifɛn filɛ, karisa, a ka téléphone filɛ. E ma ye ni téléphone bɔra iPhone 16, Afrique b'a ɲini cogo bɛɛ la fo k'a sɔrɔ. A lajɛ, n'o tɛ Laginɛ Mali bɛ cogo min na bi, mɔgɔ minnu kan ka iPhone 16 mara, o mɔgɔw kan ka compte. Téléphone min valeur bɛ 1 million sanfɛ CFA la. CFA 1 million et quelque, a bɔ kuma, I bɛ taa sɔrɔ 1 million 500 000 téléphone kelen.
baara t'i bolo mun gulonnen don telefɔni na mɔgɔ dɔ bɛ yen olu ka baara gulonnen don a la o kan k'a ɲini ne bɛ mun baara k'a la video photo message ci appel 1,500,000 k'o don telefɔni na ka tila ka lafiri dun su fɛ 1,500,000 i b'o don telefɔni na ka tila ka t'i da danfɛn dɔ ka hali matila ɲɛnama t'i kɔrɔ mais mɔgɔw k'a fɔ dɔrɔn k'a bɛ karisa bolo anw ka ko bɛɛ filɛ nin ye 1,500,000 CFA n t'a dɔn a bɛ bɛn franc guinéen hakɛ min ma mais nin ye jagokun de ye jagokun de filɛ nin ye wallahi kapitali i bɛ 1,500,000 de CFA baarakɛla ɲuman san bɛ yɛlɛma san o san i bɛ taa sɔrɔ a b'a tripler k'a quadrupler a bɛ se ka mɔgɔ caman de embaucher a la mais a ka d'an bɛɛ y'an ka dagabana téléphone de sɔrɔ a ka d'an bɛɛ y'an ka dagabana fini de don a ka d'an bɛɛ y'an ka ye bolifɛn ɲuman na a ka d'an bɛɛ y'an ka ye so ɲumanw de kɔnɔ ne ma fɔ n ko haramu dɔ dɛ mais n'i ye ko lajɛ sisan diɲɛ kanu warala dusukun na diɲɛ kanu b'an na dɛ wa n'an dun ye diɲɛ kanu siga si t'a la kafiriw bɛ s'an na dɛ asike kunun n'i y'a ye kafiriw ma se silamɛw la silamɛw tun tɛ diɲɛ fɛ diɲɛ kanu na tɛ u tɛ diɲɛ fɛ u mako t'a la ala fana faral'u kan k'u dɛmɛ nka bi anw kɛra diɲɛ kanu na ye kafiriw b'a fɛ anw fana b'a fɛ kafiriw tɛ fɛ ka sa anw fana tɛ fɛ ka sa ɔ n'o kɛra mun bɛ kɛ an bɛ tugu u nɔfɛ de o de y'an kɛ u ka jɔn ye lamɔ tiɲɛna nin yɔrɔ fana na diɲɛ kanu bonyana dusukun na kojugu bɛɛ sɔnna yecogo ɲuman ma ni yecogo ka ɲɛ dɔrɔn hali ni ala ko tɛ yen o de diyara bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ fɛ i ka ye manizaru ɲuman na hali n'o sɔrɔ limaniya tɛ yen hali n'o sɔrɔ ala ɲɛsiranya tɛ yen n'o dun kɛra dɔrɔn an ka lamɔ an mako b'a ɲuman min na an t'a sɔrɔ dɛ diɲɛ kanu warala dusukun na kosɛbɛ an ɲinɛna kiyama kɔ mɔgɔ min hakili bɛ saya la a man ca kira dun ka kuma caman bɛ sallallahu alaihi wasallam a bɛ mɔgɔw hakili jigin uzkuru hadimi lazat uzkuru hadimi lazat fɛn min bɛ damu tiɲɛ a y'aw miiri a la fɛn min bɛ damu ci a y'aw miiri a la alakira bɛ nin fɔ kuma bɛɛ sallallahu alaihi wasallam damu ciba damu tigɛba a ye miiri a la o ye fɛn jumɛn ye almaut saya ne ma fɔ i k'i ka baara bɛɛ kɛ i hakili bɛ saya la n kan t'o ma dɛ mais ni ɲinɛna saya kɔ waati o waati diɲɛ kanu de bɛ don dusukun na yɛrɛ yira de bɛ na waso de bɛ na mɔgɔw k'a fɔ o de bɛ na adamadenw ka lahala de bɛ e intéressé ala ta ye kasara si t'a la nin kɛra sababu ye k'an ka lamɔ tiɲɛ anw kan ka minnu dilan olu yɛrɛ ɲɛ bɛ anw na diɲɛ kanu b'an na diɲɛ kanu bonyara lamɔ kɛbaa la lamɔden yɛrɛ fana bɛ kɛ diɲɛ kanubaa de bon n'o kɛra dɔrɔn e tɛ fosi fɔ mun bɛ don a kun na arabuw ka taalen dɔ bɛ yen ko i kana duguden jalaki dɔn na dugutigi min kɛra jenbe fɔbaga ye dugu o dugu n'a dugutigi bɛ jenbe fɔ o dugudenw kana jalaki k'a bɛ dɔn kɛ dɛ o kɔrɔ ye masa minnu kan ka den dilan ni masa yɛrɛ jogo tiɲɛna baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛna o b'a yira an ye diɲɛ kanu o fana jouer an kan an kɛra diɲɛ fɛ an bɛ ɲinɛ saya kɔ ni ɲinɛna saya kɔ i bɛ kafa ni ɲinɛna saya kɔ i bɛ jama ni ɲinɛna saya kɔ i bɛ yaada ni ɲinɛna saya kɔ nafila seli bɛ gɛlɛya i ma ni ɲinɛna saya kɔ nafila sun bɛ gɛlɛya i ma ni ɲinɛna saya kɔ kuranɛ kalan bɛ gɛlɛya i ma ni ɲinɛna saya kɔ a bɛ k'i ɲɛna ko diɲɛ tɛ ban a bɛ k'i ɲɛna ko saya tɛ yen i ka ko bɛɛ bɛ kɛ diɲɛ ko de ye bon n'o kɛra dɔrɔn lamɔ bɛ tiɲɛ kɛrɛnkɛrɛnyala i bɛ fɛ ka minnu dilan a filanan de ye nin ye hubbu duniya wa nisyanul akhira an ye diɲɛ kanu an ɲinɛna kiyama kɔ n'o dun kɛra dɔrɔn o ye baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛni ye cɛw ye diɲɛ kanu muso ye diɲɛ kanu parce que an bɛɛ bɛ bɔ de quoi an bɛɛ bɛ bɔ n'i taara tubabu jamanaw la sisan ni cɛ bɛ baara kɛ muso bɛ baara kɛ f'i b'u hinɛ minɛ parce que mɔgɔ si tɛ du kɔnɔ cɛ bɛ soli o bɛ bɔ muso fana bɛ sɔli a bɛ bɔ denmisɛnnin fitinin kuma dɔ la ni den min ma se mun ma an b'a fɔ min ma ko kɛrɛsi i bɛ taga den kalifa sigiɲɔgɔn dɔ de ma i b'a tigi sara parce que muso bɛ ka baara kɛ cɛ bɛ ka baara kɛ mɔgɔ si tɛ to du kɔnɔ parce que bɛɛ ko ko nafolo a bɛ ten bon waati dɔ la i ni denw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn jabɔ yɛrɛ parce que e sɔrɔla ka bɔ i tɛ don fo safu muso fana bɛ bɔ kuma dɔ la n'e bɛ yen e de bɛ den kɔlɔsi i bɛ sokɔnɔna labɛn ni muso bɛ yen ale de b'a kɛ a bɛ baara tila a vi ma nɔgɔn dɛ
Allah hamano Afrique yambe here de la ya Afrique yambe dambe de la ya nansara jamana ma fenfe doke tubabula e ko nyinika Allah ye jia min di on ma Afrique ya atu bulo yi mais ke to Afrique ya eta parce que anye jie fembe ke waride ni warti bulo doron fuy man mais ni war bi bulo hal ni dembayati bulo fuy machi odi be anim nunu ni nyonti otumana ni ya yiko chiena kren yala ni yoro chew bora muso bora mo shite du kono la mo be chi wati do temana chede be bo ale be tada hire me muso be to du kono nan muso be hakili to dembayala abe chede me deun glanina olan ni fanana muso de be kontrandi ke chei adni ni kede ni mani bagaba ni mi hakili to na be fe ka chi me mo shite du kono chete muso te dembe glan jogoti abe gele bolla mo ka ciye ni ya kumbelebele doye anyi jiye kanu ce ko jiye muso ko jiye anyina na kiyama ko parce que kanyina saya ko odi ke nyina kiyama ko anyina na kiyama ko atara jouer jonka andew amma ko be la mo ka chugo nyuma mina dew ka famfe amma shi so otuma atara jouer aka ninye aflanay mun kera sobi kala mo ciye an ka jetila السبانة فنجمي فساد مراكز التربية كالمدارس أي المدارس العربية منها والفرنسية فساد مراكز التربية أنك بس إديكاتيف أشينا المدارس العربية منها والفرنسية مدرسة سو أن يقول سو afin fe kumbe kunu anabilama ambe ba do difference bu ni nyonchi aina al akhlaq fi al madaris aina al tarbiya wa ta'lim fi al madaris kalandem be ko diplôme an hamilu shahadati kada licence master doctorat الشهاده بدون العلم انت قرات الشهاده بدون تربيه akadi kalandembe ya ka foko licence bibulo parce que ni licence kere bulo be se ka baraka hal ni jogote hal ni doniti ni maser bibulo e be se ka bara soro hal ni doniti hal ni jogoti anta karate mais al akhlaq al adab an nyuman kum me kala yoro la kun ashiti mi a tiena de kala yoro mi be mi ko ladabu be ko kalanden rebe son ka to ladabu ko masa yere sona kalan yoro kalladabu makan sona ayandiun kalanta amanjande Allah ya manja